minute même sɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan dafara ni miniti 30 bangoni janginɛbugu la Serifula duba kɔnɔ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye kelen Kafagi ye hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan u k'a ma Café Scientifique 2025 a baaraw kɛra ka bɛn ni sibiri don mɛ kalo tile 24 Hôtel de l'Amitié la o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni n'a kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakura ka a ɲɛsi aw ma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofaran bɛ cɛ la olu ka tɔnden maa 114 taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara bara tagali kun ye k'u ka kanu kurakura k'a ɲɛsin a ma ani k'a ka bilasiralikanw lamɛn Lutu Siribe ka sɔrɔlenw don ne bɛ cɛlɛ succession cɛlɛ ni Ala sɔnna an bɛ Sirifula su in na an nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na bɔ an karamɔgɔ ye ni Ala sɔnna san o san fɔ an k'a lajɛ ka siɲɛ kelen kɛ an karamɔgɔ fɛ a ka d'an ye a ka caya n'o ye mais hali ni an ma se ka caya n'o ye a kɔni ka d'an ye san o san an ka se ka siɲɛ kelen kɛ karamɔgɔ fɛ ni Ala sɔnna an ka nali fana an bɛ taa daminɛ don ɲuman na ka ziyara kɛ don ɲuman na ka sɔrɔ ka yɔrɔw lajɛ ka dugawu kɛ dalenw ye ka dugawu ɲini Ala fɛ olu fana kama Ala bɛ se ka an mago ɲa ka baara in ɲɛ an bolo cogo min na ni Ala ka jɛ an fana taara o sira fɛ ka taa don ɲuman na ka na ni Ala sɔnna don ɲuman na taga la an ye wasa sɔrɔ a la siga foyi t'a la an ye ziyara kɛ ziyara kɔfɛ an nana misiri la ka misiri yɔrɔ bɛɛ yaala vraiment a bɛ baara courage don anw na sabu dɔrɔmɛ kelen i ye dɔrɔmɛ kelen min bɔ ka don a la c'est à dire n'i y'a lajɛ ko a bɛ jɔ Ala kama n'i ka dɔrɔmɛ kelen don a la i man ka sa fiyewu f'a ka sɔrɔ i y'i ka wari don a la a nisɔndiya bonyana kojugu kojugu sabu an yɛrɛ ka karamɔgɔ sɔrɔ ka a ye an ɲɛ la vraiment a y'an nisɔndiya fo k'an wasa o diyara an ye kojugu a yɛrɛ hali kuma gɛlɛyara an ma tellement que an ye karamɔgɔ ye an ɲɛ kɔrɔ a y'an kanu a diyara an ye kojugu délégation min bɔra cɛlɛ ka na mɔgɔ 114 wele min bɛ ne bolo ka ɲɛsin n ka tɔndenw ma cɛsiri la o ye hali bi an ka baara in minɛ an sɛbɛ la ni an ka minɛ ko tun ye kelen ye an ka kɛ 100 ye baara in i tɛ foyi sɔrɔ a la fɔ hɛrɛ kɔ a diɲɛ ye hɛrɛ ye a lahara hɛrɛ ka bon sabu n'i y'a lajɛ an ka nali la san o san an bɛna siɲɛ kelen ka daminɛ salon nali la ka se ɲinan ta ma anw ye hɛrɛ min sɔrɔ a la bɛɛ b'i ta dɔn salon mɔgɔ tun tɛ nin bɔ salon mɔgɔ tun ye mɔgɔ 70 ni dɔɔnin wa Ala sɔnna ɲinan ta sera mɔgɔ bɛɛ y'a ye mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 14 o b'a yira ko an ye nafa de sɔrɔ a la alhamdulillah karamɔgɔ ye tɔndenw wele min na o de ye tɔndenw ko a y'a cɛsiri silamɛya diinɛ baarali la a fana ka fɔ to ko ka taa bɔ i mɔgɔɲɔgɔn dɔ ye ko o ye hiji 100 baraji bɔɲɔgɔn ko ye n'i y'o ta ka lajɛ silamɛ i k'i jija hali n'i ma hiji sɔrɔ ka na bɔ i karamɔgɔ la wallahi nin ye wasa ye karama don karamɔgɔ tila ka na bisimila ka na sigi anw ka dugawu kan ye o fana diyara an ye kosɛbɛ wallahi an kɔni da foyi t'an na parce que tɔndenw ko ko nisɔn diyara yɛrɛ yɛrɛ de wala karamɔgɔ y'an bila baara min na siga t'a la tɔndenw ko bɛ tɛmɛ n'a sira ye ya rabbi sija ani kɛnɛ labanko ɲuman Ala ka di an karamɔgɔ ma san 70 ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo ya rabbi Ala ka nɔgɔya n'an karamɔgɔ ye عليك توكلنا وأنت حسبنا نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فرنتي فلا فرع لك انتي فلا فرع لك انتي جنياك انتي شنالك انتي ندفع انتي نمرا كان سيمرون تاكي بلوكو نكرا محمد يبلا بارك مامنا باكي على كامل Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na Kafagi ye hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan u ko a ma Café Scientifique 2025 a baaraw kɛra ka bɛn ni sibiri don mɛ kalo tile 24 Hôtel de l'Amitié la Bamakɔ kɔnɔna la
amaladona k'a fɔ maa caman de bɔra yɔrɔ caman na ka na a kɛnɛ kan Ali Hamidou Badini ani Dramane Male tun ye Cherifula Jabaramuso tɔgɔ la. Yɛlɛma ani mara kɛcogo ɲuman ka AES jamanaw kɛ misali ɲuman ye yiriwa sira kan farafinagun kan o dakun de talen bɛ ka kɛɲɛ ni lajɛrɛ ye mun sigila KAFAG fɛ k'a tɔgɔ da ko café scientifique o siratigɛ la wele bilala maaba caman ma n'an ko olu ma ko expert scientifique ani diplomatu o kana hakili falenfalenw kɛ ka kɛɲɛ ni AES jamanaw o kɛlen do ka taabolo kura mun ta. Yiriwali tɛ se ka kɛ fiyewu ayiwa ni an t'an yɛrɛ ta ye mɔgɔ min n'i t'i yɛrɛ ta ye yiriwali tɛ se ka kɛ ka sababuya kɛ mun na ni fɛn o fɛn bɛ kɛ anw ka jamana na yan mɔgɔ wɛrɛ de b'a miiri anw yɛrɛ t'a miiri fɛn fɛn ko ko bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ anw yɛrɛ t'a miiri mɔgɔ wɛrɛ de b'a miiri ka na fɔ ko an ka kɛ tan i bɛna sɔrɔ a ye taa sira min jira anw na o ni an ka jamana tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ donc o y'o de fɔ ninnu nalen fanga na o y'o de fɔ fo an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ an yɛrɛ ta ye an hakila min bɛ an bolo k'a kɛ an ka jamana kɔnɔ o de ka kɛ an tɛna maa wɛrɛ sago ta k'a kɛ an ka jamana kɔnɔ o la sa u ye mun fɔ a fɔlɔ-fɔlɔ an ka kɛ an yɛrɛ ta ye fo papier min tun bɛ an nansaraw cɛ accord coloniaux o ko an ka diɲɛ o kɔ parce que o ye fɛn ye fɛn min ye anw sen siri k'an bolo siri k'an da kala donc o ko an ka b'o la an bɔr'o la ala ni ce o kɔfɛ u y'a ye ko tɔn dɔw bi an yɛrɛ fɛ yan o tɔn ninnu yan'u ka jamanadenw sago kɛ docteur y'a fɔ CEDEAO u sigira kan min na u y'o kan bila ka taa don kan wɛrɛ la o kan min ni a tɛ se ka ɲɛ o ko tiɲɛ na o nation ninnu fo an ka bɔ o la pour que an ka kɛ an yɛrɛ ta ye o bɔra CEDEAO la. Jɛkulu mun bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Conseil africain franco-arabe pour les grades dakuruɲɛ kelen KAFAG a ka nin jɛrɛ in kɛ kun n'o tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka hakilina nafamaw fara ɲɔgɔn kan o bɛ se ka kɛ kɔkɔrɔdonni ye cogoya minɛ ni k'a ɲɛsin Confédération des États du Sahel o marabaw ma. KAFAG ye jɛkulu min ye jɛkulu min bɛ évaluation kɛ évaluation jɛkulu min i n'a fɔ les enseignants chercheurs minnu ye bahasiw kɛ u ye sɛbɛnniw kɛ u ye kalanjanw kɛ u ye doctorat sɔrɔ doctorat kɔfɛ gradiw bɛ yen maître assistant maître de conférence professeur titulaire o gradi ni a bɛ di mɔgɔ minnu ye doctorat sɔrɔ u tila ka sɛbɛnni caman kɛ u bɛ dɔ fara u ka gradi kan pour que o kɛ professeur ye bi ta ye café scientifique ye an ye masala kɛ i n'a fɔ diplomatie parce que an ye fɛn dɔ kɔlɔsi k'a fɔ Mali la AES jamana ninnu na diplomatie min kun bɛ fɔlɔ la ani sisan ta tɛ kelen parce que fɔlɔ diplomatie min kun bɛ fɔlɔ la o ye diplomatie jɔnya de parce que an kun bɛ Faransi ka mara la min kun ka di Faransi o de kun bɛ kɛ parce que ni an ka référence an ka taabolo kun ye Faransi taabolo de an ka diplomatie bɛ an bɛ fɛn fɛn fɔ an ka Faransi ɲininka an kan ka minnu kɛ an b'o de kɛ an ka diplomatie mais maintenant AES nana diplomatie changera AES ta ye hɔrɔnya ka diplomatie i n'a fɔ k'an yɛrɛ ta o diplomatie de bɛ sisan. Ka da kɛnɛ in yɛrɛ nafa kan maa dɔw tora kɔfɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ni ka tali kɛ a kuma falenfalenw na a m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in a baaraw nun donna ni alikuranɛ sanuma kalali ye fo ka taa bila jamana o jɔnjɔn na hymne national du Mali. Gabriel Touré musow ka jɛkulu ani association sigida yelen ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn jɛya tɔgɔ la ka Gabriel Touré kɔnɔna furan ka jɛya a baaraw kɛra ka bɛn ni sibiridon mɛ kalo tile 24 ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan k'a fara sigida yelen ɲɛmaaba ka Abdou Kulibali Lala Kuyate ani Abdoulaye Jara tun ye Cherifula Jabaramuso tɔgɔ la. Dɔgɔtɔrɔso yɔrɔw furani a fonse dingaw bɔli fo ka taa se ɲamaw cɛli ma o de tun ye ni sanuya ni bɛsɛya don kɛrɛnkɛrɛnni min ɲɛnɛmaya Gabriel Touré musobaw fɛ ni o ye association des travailleuses du CHU Gabriel Touré olu ka jɛkulu olu ka baara kumabaw ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni hakilina in bilala sen kan yaasa an ka kɛnɛyasow ka se ka sanuya sanga ni waati min b'a to banabagatɔ minnu bɛ na furakɛli la fo ka taa se banabagatɔ kɔrɔsigilaw ma olu bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ saniya nasiraw fɛ. Anw bɛ ni activité anw b'a kɛ kuma bɛɛ mais
a ladɔnnen tɛ kosɛbɛ mais an kɔni an salubrité kɔni an ye activité caman kɛ mais salubrité kɔni an b'a kɛ kuma bɛɛ parce que an b'a dɔn hôpital yɛrɛ taalan ye jɛya ye ni jɛya tɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye n'a t'i ka du kɔnɔ kɛnɛya tɛ n'a tɛ sigida la kɛnɛya tɛ n'a tɛ dugu kɔnɔ kɛnɛya tɛ surtout yan banabaatɔ sugu bɛɛ bɛ yan banabaatɔ sugu bɛɛ bɛ na Gabriel Ture la donc ni jɛya n'an m'a fara an ka baara kan baara tɔ ka jɛ don i mana furakɛli kɛ cogo o cogo ka tila ka taa banabaatɔ da yɔrɔ nɔgɔlen na i ma baara kɛ mais an ka dɛmɛbaga yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye an ka direction yɛrɛ ye an ka direction anw ye fɛn fɛn daminɛ a b'an dɛmɛ a la an ka syndicat fana o fana b'an dɛmɛ kosɛbɛ donc Zeyna kɔni ala barika la ani sigida yelen mɔgɔw ye ɲɔgɔn dɔn an n'olu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'an dɛmɛ ka fɛn caman kɛ u nana ni yɔrɔ nettoyelanw ye bon u nana ni fɛn caman u nana ni u ye misi yɛrɛ d'an ma k'an ka tobili kɛ pour que ni mɔgɔw tilala yɔrɔ furan na u ka dumuni kɛ ka tila ka nasɔngɔ d'an ma bon an kɔni b'a fɔ jamana kɔnɔdenw na dugu tɛ se ka jɔ dugudenw kɔ dɛ bon baara yɔrɔ tɛ se ka dilan baaradenw kɔ dugu tɛ se ka jɔ bɛɛ de k'i yɛrɛ i fara dugu jɛya kan parce que ni dugu jɛra dugu fɛn fɛn jɛlen don a si ma taa a jamanadenw yɛrɛ kɔ donc maliyɛn yɛrɛ an yɛrɛ ka an fara ɲɔgɔn kan an yɛrɛ k'a kɛ ko kabi san 2013 waatiw la ka n'a bila don min an bɛ bi la jɛkulu association sigida yelen du Mali olu bɛ wuli ka jɔ de la ka se ka jɛkuluw ka hakilinaw kɔkɔrɔma don hakilina minnu bɛ taa faso jɔ siraw fɛ yaasa jamana bɛ se ka yiriwa cogoya min na o siratigɛ kelen de fɛ an ɲɛ b'u la sɔgɔmada in na Gabriel Ture muso olu ka jɛkulu n'o ye les femmes travailleuses de l'hôpital Gabriel Ture olu ka bɛsɛya in don kɛrɛnkɛrɛnnen o denfaya la wa k'u ka dɛmɛ fana ma to kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la association sigida yelen du Mali ma ɲɛmaaba Abdou Kulubali k'a ye bonyaba kɛ yaasa nin don kɛrɛnkɛrɛnnen a baaraw bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna na cogoya min na n'o dɔw bɛ tali kɛ musaka kow la fo ka taa se sanuya minɛnw tali ma k'a di u ma. Ok, an bɛ Gabriel Ture muso baarakɛlaw fo fɔlɔ nin journée nin t'u siɲɛ fɔlɔ ka nin jɛya in baara sigi sen kan u ka baara do kuma bɛɛ donc ɲinan tɛ ala y'a kɛ u wulila ka se anw ma pour que an ka se ka u kɔkɔrɔma don cogo min na baara in kɔnɔna na donc an fana ka association an sigilen bɛ yan nin de kama politique ko tɛ politique tɔn tɛ politique association tɛ Mali jɛkulu ni hakilɔ b'i la ka ɲɛsin jamana ma ni wulila ka se anw ma anw bi i kunbɛn pour que hakilila min b'i la ani projet b'i bolo an bɛ jɛ ka a walala ɲɔgɔn fɛ ka se ka sigi sen kan ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ se ka Mali nafa ka di maliyɛnw ma donc o de kɔnɔna na wulila ka se a ma an fana an b'a bila ka suma an y'a ye an ka hôpitaliw u mago de bɛ nin na a dogolen tɛ mɔgɔ si la n'i donna an ka hôpital kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko diya dɔɔni b'a jɛ halisa u bɛ baara la koyi administration bɛ baara la mais ni muso sera ka na tila sɔrɔ ka ɲɛsin ka administration fana dɛmɛ a ka baara kɔnɔ ka wuli ka se jɛkulu wɛrɛ fana ma pour que ka se ka kɔrɔma don n'a tila o fɛn ye a kan ka dɛmɛ. Ali bi a ka kumaw kɔnɔna na nin kɛnɛ in denfa a ko k'a bɛ wele kɛ ka ɲɛsin Gabriel Ture musobaw ma k'u bɛ nin baara min na hali bi u ka dɔ fara a yangan kan o hukumu kelen fana kɔnɔna na a ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɛmɛbaa jɛkuluw fana ma maa ŋa nin ye ɲumantigi mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ka se ka nin muso ninnu kɔkɔrɔma don yaasa an ka kɛnɛyasow ka se ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye saniya bolow ma ka tila k'a da kan tuguni u ka baara ko san kelen san kɔnɔ an ko an ka siɲɛ fila kalo wɔɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka na hôpital nettoyer ka jɛ pour que hôpital kana kɛ ka fɔ ko yɔrɔ jɛlen dɔrɔn mais a ka kɛ yɔrɔ jɛlen min mɔgɔ n'a bɛ se ka to mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka sama ka fɔ ko ni n ka mɔgɔ banna n bɛ na Gabriel Ture la ka na furakɛ parce que u bɛ dépend yɔrɔ yɛrɛ kɛcogo la k'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini jɛkulu tɔn fɛn o fɛn ni ɲɛsinnen don jamana ɲɛtaga ma u kana fara muso ninnu kan kana fara anw kan an ka se ka nin kɛ fɛn ye a ka kɛ badabada ye bɛɛ ka mɔgɔ bɛ na nin dɔgɔtɔrɔsoba ninnu de kɔnɔ wa degun b'a kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn donc ni u hakila ɲuman sera ka ta baarakɛlaw yɛrɛ fɛ ne kɔni hakila u kan ka kɛ maliyɛnden bɛɛ kungo ye nin kan ka kɛ bɛɛ ka wuli ka jɔ ye hakilina jiginna b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛnɛ in tun seriyalen don kɛnɛyako minisiri kɔrɔfɛ ni o ye madame Toko Marie Madeleine ye n'ale de ye bi fana association Jina Dokon o bolofara min bɛ ɲɛsin sanuya walew ma o ma ɲɛmaa don o kɔfɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen don an ka sigidaw kɔlɔsili ani sanuya walew matarafali dugu kɔnɔna na fo ka taa se ɲɛtagala kuntagajan ma ni o ye ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable ale ka nɔnabila tun bɛ kɛnɛ in kan hali bi an b'a da o tulo kan k'a fɔ ko
ko kɛnɛ in baara kumaba dɔw kɛra min ye o de ye ka se ka sanuya wale ninnu don an ka maabaw fɛ kɛnɛ kɔnɔna na Gabriel Touré dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ fo ka taa se dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ koli ma ka sanga ni association sigida yelen du Mali ale ka safinɛmugu ni safinɛjiw ni safinɛkuruw ye. Mali Islamien ka jɛkuluba au Conseil islamique Manyema, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Islamia Demeton Ansarou Nyejoro Anklamora Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara Dingue a Seydi Iba Haidara ka kay tourné kɔfɛ a kunbɛnna ni bonya ni karama ani nisɔndiya ye ka bɛn ni jumadon mɛkalo tile 23 Bamako aéroport la Kadiatou Traoré ani Nuhum Kone ka sɔrɔlen. Nege kaɲa 19 wagatiw de la 19h k'an ye Seydi Chérif Iba Haidara bisimila an ka pankurujigisoba aéroport international Modibo Keita la tile 23 kɔfɛ jeunesse bilasirali la adamadenya ɲuman sira la ani diinɛ sira kan jamana ka siniɲasigi sirinin bɛ olu mun na ka da kan denmisɛnnin tigɛ koko ɲuman bɛ se ka maakɔrɔba dɛgɛ nɔni jeunesse ladamuni jeunesse bilasirali jeunesse min bɛ a jɔyɔrɔ dɔn jamana jɔ ani jamana ka siniɲasigi Tanyela Senu aéroport ni bangoni jengine buche nisonja kan mumbri klaxon o de tun bɛ ka mɛn fan bɛɛ lajɛlen na Jamiatul Amsarudin Chifina ka jeunesse Amsardin u nisɔndiyalen an'u farifulni ka sanga ni Bakirul Ulum jɔyɔrɔ ye jamana ka taɲɛ na kɛrɛnkɛrɛnyala Chifinakaw bilasirali la diinɛ sira jɛlen kan ani jogobaw tali kan u y'u ka nisɔndiyaw da kɛnɛ kan ni accueil belebele labɛnni ye ka DGP makɔnɔ nɛgɛ kaɲa 20 tɛmɛnin kɔ ni sanga 16 ye 20h16 Seydi Chérif Iba n'a ka tamadenw ye bisimila minɛ bangoni jɛngɛnɛbugu la denmisɛn ani maakɔrɔba cɛkɔrɔba ani musokɔrɔbaw olu de tun bɛ ka DGP makɔnɔ ni ka a bisimila nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔ. Ansar Jeunesse ni diɲɛ kɔnɔ ni fɛn bɛ an bolo ka kɛ o ye nin ne e yɛrɛ y'a mɛn a ka kumaw la k'a fɔ a ye jeunesse minɛ cogo minnu na o kɔrɔ ka toujours dɔ farala jeunesse jama de kan ko mana kɛ nin ko la jeunesse de gagnera bɛɛ la fɛn o fɛn mana bɔ nin na jeunesse de gagnera bɛɛ la o la an bɛ wasuni a ye an b'a la deli ala an fana kɛ ka wasuni anw ye ka da kan jeunesse ye fɛn dɔ ye a ka gɛlɛn kojugu adamaden ni lamɔcogo ɲɛna e kɔrɔcogo bɛ ɲɛ ni lamɔcogo tiɲɛna dɔrɔn kɔrɔcogo bɛ tiɲɛ o la an y'a ye i bɛ ye an denmisɛnninw tɛgɛ minɛ ka an lamɔcogo la sinikɛnɛ ma o bɛ kɛ sababu ye ka an ka cɔrɔya ɲɛ an bolo o la foyi tɛ an bolo ka kɛ i b'a ye foyi tɛ an bolo ka ɲɛsin i ma ni bonya tɛ ka da kan kunun an y'a fɔ kunun depuis 14h an sigira an y'a miiri an bɛna mun kɛ i b'a ye ko nin ni a ka kan an ma se ka foyi sɔrɔ fo an b'o kɛ an ye mun kɛ dɔrɔn Mali drapeau fɛn mun ka bɔ an bolo ni fɛn bɛɛ ye o de Mali ye o la an ye Mali drapeau bolo a kan na yaasa a k'a dɔn Mali bɛ ale de bolo bi jeunesse b'ale de bolo bi wa diɲɛ jeunesse bɛ b'ale de bolo bi. An ka sirifigɛ n'o ye DGP ale tun bɛ tournée na o tournée in kɔdimi tɛ ɲɛdimi de don bɛɛ y'a ye donc an ka ɲɛmɔgɔw n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Isufu Janɛ ale y'a kanu a ka jama jeunesse an ka bɔ ka DGP kunbɛn an bɛ se ka min k'a ye o de ye k'a bisimila ni nisɔndiya ani farifɔli an ye labɛn caman kɛ an ye fɔlikɛlaw wele ka na hymne national da ka tila ka yɔrɔw labɛn pour que a yɛrɛ n'a nana ka nisɔndiya a ka dɔn k'a fɔ an b'a fɛ an hakili b'a la sanga ni wagati an bɛ ka dugawu k'u ye fana. Fɛn min kɔni ye DGP kabiri aéroport la a y'a ka nisɔndiya jira ka sanga ni jɛmaba min bɔla ka taa a bon alhamdulilayi rabi alamin n bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn nisɔndiyalen don danti nisɔndiya min na kumana min na ni kanubagaw ye ani Jamiatul Ansarudin ni jeunesse u bɔlen ka na i b'a kunbɛn c'est à dire nisɔndiya ma dan sɔrɔ a la mais ala b'a dɔn n'a kun danna n yɛrɛ ma n b'a fo k'a to yen mais u ye nin kɛ ne yɛrɛ t'a kalama jama ko tɛ ni jama ko kun don aéroport kun b'a dɔn mais u y'a dabɔ kanubagaw hali ni mɔgɔ 2 don dɔrɔn u ka na i b'a kunbɛn o b'a bɔ bon vraiment nisɔndiya ma dan to n na n bɛ n ka mɔgɔw fo u ka bɔko ɲuman na ka na i b'a kunbɛn ala k'an dɛmɛ a kɛra diinɛ min kama halisa ala k'an kɛ ka diinɛ wasa. Fɛn min ye fɔlisen dumanw fanfare national Mali jɔnjɔn dali dɔnkɛlaw an'an ka zikiridalaw olu de nana ka na nin kɛɲɛ y'an ka tɔ bonya ka sanga ni DGP ale seginni ye Bamakɔ kɔnɔ.
hali bi an bɛ to DGB kunbɛli okumu kɔnɔna la a ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ. alhamdulilayi rabil alamin n bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn nisɔndiyalen don danti nisɔndiya min na an ɲuman taara Kaye tournée bolo ma ka tile 22 ou 3 kɛ Kaye dugukolo kan su o su an bɛ ka wajulu kɛ n'o ye ka ala ka diinɛ lase alhamdulilayi a daminɛna wasa kɔnɔ a labanna wasa kɔnɔ n bɛ foli kɛ Kaye ka Kaye ka bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso a n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen an taara yɔrɔ yɔrɔ u bɛɛ bɔra k'u ka baaraw bila dɔw sɛgɛnna dɔw bolila mobili nɔfɛ dɔw y'u ka baaraw bila ka taa wayilukɛyɔrɔw la a ka ca n ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ka Kaye autoritéw fana fo général Musa Sumare n'o ye Kaye gouverneur ye a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen o y'an bonya danti bonya min na o y'a yira an na k'a fɔ an bɛ baara min na faso ka baara fana b'a la vraiment o diyara n ye danti min na o kɔfɛ ka Jamiyatul Ansardini fo Kaye olu min kɛra nin baara in sababu ye vraiment an bɛ ala fo tournée daminɛ ka n'a bila laban na an ma foyi y'a kɔnɔ ni wasa tɛ an ma foyi y'a kɔnɔ ni dugawu jaabi tɛ parce que fɛn o fɛn kɛra kɔnɔ ne t'a bila i b'a yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ n b'a bila dugawu minnu kɛlen don ani ala ka dɛmɛ olu de y'an sɔrɔ yen donc vraiment tournée ninnu bi kɛ mɔgɔw kanali min kama ani mɔgɔw ka diinɛ faamuli min kama an y'a ye k'a fɔ ze in ta vraiment bolofa b'a la mɔgɔw ye diinɛ faamu faamuli dama tɛ mɔgɔw ye layiduw caman t'an ye an tournée daminɛ na an bɛ don min na i n'a fɔ su in na cɛ mɔgɔ hakɛ min nana baya kɛ o tɛ se ka compter mɔgɔ hakɛ min bɔra diinɛ wɛrɛ la ka don silamɛya la ne yɛrɛ Iba bolo personnellement ne sera ka min jate minnu nana kɛnɛkanda la k'a fɔ ne tun bɛ nin diinɛ na n bɛna b'o la ka don o ka ca mɔgɔ 25 ye tournée daminɛ ni cɛ bon o ni caman min na n bɛ tubi dɔrɔn sahada fɔ n ye dan t'o la donc n bɛ ala de fo ala min sɔnna ka a daminɛ hɛrɛ la k'a ban hɛrɛ la ka Kaye kɛ ten ka Sajola kɛ ten ka Sajola n'a maraw kɛ ten vraiment n'i donna yɔrɔ dɔ la i bɛ masaya segin ala ma mais an b'a bɛɛ segin ala yɛrɛ de ma ala sɔnna ka jɔnw kalaba u ye diinɛ faamu tile kɔrɔ parce que an ye yɔrɔ dɔ wajulu kɛ tile bilen de tun bɛ yen mais mɔgɔw bɛ jɔ tile kɔrɔ Kaye nɔkandugu n'a a tile bɛ cogo min na e b'a dɔn mais malgré que Kaye n'a tile mɔgɔw bɛ jɔ tile de kɔrɔ ka wajulu lamɛn k'a ban jamana ka situation kama donc vraiment n bɛ Kayekaw fo u ka Haidara kanu na ka Kaye n'a mara fo u ka Haidara kanu na vraiment ala ka n'u sara an tilala juma kutuba la an ye kanbɛda ɲini vraiment o kɛra makariko ani hinɛko dan ye parce que Kayekaw y'u suru kasi kan fo ka se i b'a yɛrɛ ɲɛji bɔra Kayekaw nɔfɛ mais foyi tɛ kanu kɔ foyi tɛ an b'i fɛ i fa kama kɔ donc vraiment nisɔndiyara ani Kaye yɛrɛ président farala ɲɔgɔn na aéroport la ani Mama Sall ninnu an'u ka karamɔgɔ vraiment ji cira bɛɛ ɲɛ kan foyi t'a kɛ ni kanu tɛ donc ala deli ni ɲɔgɔnna caman ala k'a nɔgɔya n ye ala k'an sago d'an ma halisa ala k'an wasa vraiment nisɔndiyalen don. hali bi an bɛ to Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara denkɛ a Seyid Iba Haidara ka Kaye taga okumu kɔnɔna la CNJ conseil national de la jeunesse o sifinnakaw fana kɛra jɛkulu ye ka taa foli bila la o kɛra ka bɛn ni jumadon mɛ kalo tile 23 ye Bangɔni Janginɛbugu la Kadijatu Tarawele ani Nuhum Kone ka sɔrɔlenw don. Conseil national de la jeunesse CNJ Nyama anaka jekulu ka visiti Seyid Sherif Iba fɛ ye wale ɲuman dɔ ye ani bonyema segi ka ɲɛsin DGP ma ka sangani a ka wuli ka jɔ anaka cɛsiri ana bɛ jɔda min na jeunesse kunda ni u dɛmɛni ye ni ka jeunessew bilasira ka bɔ walejuguw kɛli ma ani mifɛnjugu tali ma ni ka se ka u jɔyɔrɔ dɔn jamana ka taɲɛ la ni bɔɲɔgɔnya ye min jala DGP ye kosɛbɛ a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnni ye ni ka bilasirali kan sanumanw dili ye ka bɔ DGP yɔrɔ. an nana bi an kɔntannen don ka na yira a la k'a fɔ a bɛ ka baara min kɛ nin ye Mali bɛɛ lajɛlen ka baara de surtout bi ka na fɔ ka denmisɛnninw sensibiliser ka bɔ drogue ta la ka d'a kan jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ hali conseil des ministres dɔ la ko recrutement kun kan ka kɛ denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ
mais denmisɛnninw na ba 5 de tun don mais ba 2 ni kɔ o de yira ko drogue b'u joli la bon bi ale ka kɛlɛ belebeleba y'o ye a y'o bere ta ka don Mali région kɔnɔna la walasa ka taa an sifinnakaw ka taa na kibaruya k'an sensibiliser an ka b'o la ale ka baara o la a ka kan bi an ka nin waleɲuman dɔn k'a ye a bɛ ka baara min kɛ jamana k'a ye dɔn jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn Mali sifinnakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bi k'a fɔ a ye k'an b'a ka bila la an b'a fo a ka jamanaden ɲumanya la an bɛ dugawu ɲini a fɛ fɔlɔ ka d'a ka Serifula bi o ye dugawu so ye an bɛ o dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu k'a ye a bɛ ka nin baara min kɛ Malidenw ye a bɛ ka min kɛ nin jamana ko in ye an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'o si d'a ma hali bi Ala k'o fanga d'a ma hali bi an ka se ka o lase Mali bɛɛ kɔnɔna la ani Mali denmisɛnnin minnu fana bɛ Mali kɔ kan walasa ka nin kibaruya lase olu fana ma walasa an ka denmisɛnninw bɛ se ka bɔ drogue ta la an k'an cɛsiri ani fini kuntandenw na ani fana an bɛ ka fɛn minnu kɛ bi an bɛ ka ja minnu ye bi réseaux sociaux kan bi an ka jamana bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la cogo minnu na. A ka dɔn k'a fɔ ko nin visite in kuncɛ la ni Bakhirul Ulum Arsidi Sherif Iba Haidara ale ka dugawu don ka sanumanw ye. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn nin tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani cɛw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna a ma.